biye arabai octobre kalo klitan sheki samba flani mugan saba ha mun soxodendu ana mali kuna funi tv bollo sirofe mali kono fo mali ko kan o bela jere ni yatuma o bismillah rabbi kuna funi o keneka bi kuna foni demnela anga jamana nyama olu konye ayira kafo alamsado octobre kalo klitani flatmeni samba fla ani mugan saba ko olu koni be u kanka femie kasangani air france koni suspani anga jamana konnala Muritari ministri mi koni nyashini do uka jamana kokanko mani oye Mohamed Salem Uldo Morzunge ale koni bi anga jamana konnala kergrene Bamako kabini tenedo temeni akani bonyogo yen koni mebla okumun konnala wala sa kasega kuma nyogonya koni ke jamana fula oni nyogonche kasega ben ani nyogo ndebe koni sinsi jamana fula ni nyogonche ina fo bela jaralimi akalama hanga jamana nyema koni kele du femi garo ka fo ka finitigila ka o koni ka concours ka olu daele minu koni depot olu koni be sena mi koni sefe mogo keme wolu vlare koni binatani ankoma ko agent de sécurité o sefe ni wakatani koni tara anga fanga bonda ula tribunal dawla ani gendarmerie dawla so jama koni kacha ama fo alaka akogunya koni nogoya kunungo tarata octobre kalo klitan wulo flan samba fla ani mugan saba anga jamana koni domin talindo ka nyeshi yeli ko o konima ale koni o nyana mi koni kera centre international de conférence de Bamako la ni o CICB ni koni kera sawini anga jamana ministri nyama shogel ko kala maiga ni ale koni kumala kafuli koni ke kasanga ni trashom koni tununi kabo anga jamana koni la mi koni kunyi dikumbai kosobe anga jamana kene yakula ame wakati mina iko sisan feme ka do ka fo pièce administrative koni sur libika gele ya kosobe ni o kon betalige certificat de nationalité la ani résidence il faut rattracer casier judiciaire konma papier munu koni ko fe kon tisegi to do feme ka do ka fo tini ni koni concours la ngani wakati nani kon tra tribunal do la bita sur ni papier nun koni sur li de manoko arande bi jo fo ta foko atotinto wa asur li fana manoko kosobe abi bogati bossi sanno anga jamana fama koni ye ko bawke kerengrene yala la kana kula koronya fanfela wala ore sen koni feni atakala jeni wakati na tesalito agel luk foga tracé oni dugum sen jama anga jamana fama koni uliyo control tani yoro nunuka ama fo alibi alaka ufangasi alaka la kana sinsi anga jamana kono kasangani kunungo tarata ya octobre kalo klitan wolo vla samba fla ani mukan saba anga jamana ministri somini anko mako ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ni oyemati ale koni ayira ka foko ni wakati no koni nina temporaire do koni bla femi ka do ka fo mimna ke sababu candidat ko limese ka uga to ko sebe anu ku ka concours koni keni papier mi ani fo ratasi uga to ko sebe koni ma femi ka do ka fo université koni konnala mimna ke dailel bayka dugum chama koni noya o koni sirafe kada ka papier no shide soro lima no 600 ni amboray amita ansongo kunungo tarata octobre kalo klitan wulun flan samba flan ani mugan saba femi karo kafo ansongo koni konna la ulu koni journée ville mortu koni ke min damne la kunungo femi karo kafo ni doin koni nyana mayara jako kela o kalanso ani suku konna ulu chama koni ndatugura kasangani ni kuin koni sigi bagaw ye sinka ulu koni ayira kafo koni kunte dowere kadaka ulu jenyo kondore koni minena ni ulu koni tunye taji firla weni anko mako vendeur de carburant ansoko dugu koni konna la kataka soro uma mine tien koni siraka ulu koni bera kani ke ka ko dusma kasa yira wala sa uje nyogon koni bisekabla ni ambolam ta ko kan kibarla amta Niger dugu konna la femi karo kafo Niger ministère nigérian de la défense ale koni ayira kafo ko femi karo kafo ga fintigila ka mawro ani bamagachi tigila mo bisaba ani kili ulu koni bonana unila kala koni sin femi kala kari ani tene ni o koni kera tera koni dugu konna la ni obe Niger Libya fan fe Burkina frontière la Cameroun ga journaliste tokoboli mbamini ale koni Alain Fakoy ale koni ayira kunungo tarata octobre kalo klita ani wolofla samba flani mugan saba koni octobre kalo koni sara obina ke ale koni ka bara dan koni RFI koni konnala nga ayira ka foko ale koni be bara munike RFI koni ni oyay aka jemo kon yiko olu koni tina danser la ko abina tagani olu koni keli femi karo ka fo aka bolo sirawfe
kasangani Fransi jamana koni keli ka visa ni aka passeport mine nga jamana ni Niger jamana fo ka tagase Burkina Faso koni ma jatemino koni ayira ka fo koni wakati koni konnala femi karo ka fo Fransi jamana ale koni bonena femi karo ka fo euro wari million miwa ani durure konna kada kan koni atakale ni jamana sabain koni misega euro wari million tane koni do Fransi jamana koni kuna walma Air France koni kuna kalo kasangani akoni ka volu koni suspani angani jamana nu koni konnala o koni mina ke di kumba e Fransi jamana koni ma nga obela ta nga jamana ba maliba o koni me andala kaka anga fama koni ayira ka foko alibi olu koni ma u akilina fali volo ni ambore amita farikulu nyana jebina kuka anga jawana ba maliba kele ko fe ka sebaya koni soro Uganda ka teria stenandola chido koni sinfe mi gara doko kuntemeli o de ko fe anga jamana sebaya koni soro Arabie Saoudite koni ka min kera kununku tarata octobre kalu klita ani wolonvla ni saba ani kele o koni uba yira ka fo ko anga jamana samata seko u koni wulimeni fanga nyina ama fo anga ta fo kan 2024 koni jonjo kuna foni kunchela ametara Dakar Senegal dugu konna la femi Bill Gates ale koni ayira ka foko ale koni la nyini do koni ta wala sa kaseka femi no obetali ke pigiri ni anko mako vaccin olu koni glani ni o koni valeur biti jofo femi karo ka fo dollar wari million binani o konna la yini koni te doere wala sa kaseka vaccin mini af befo mako ARN ko koni glani do bala kerenkira ne la farafina kunka aywa ni le be dansiki ke aw ka bi kuna foni yola ama fo aw ni ci aw kala meli ko nyumana ni aw be fe aka chakeda o kala ko do aka jako fe on kala ko do obse ga so ko mali kuna foni direction commerciale o ko fe aw munu me fe aka fulu ka ke anga kuna foni yola bana obse ka wuli like nega jiru sera lani oy 94 42 23 82 bi kono to anani binan ani fla mo ga ani sababi sheki ani fla o yor la me fuli di yuba sarema Espagne Barcelone ni amboreno ami fuli di Moussa Keita ma fo Italie o ko fe ami Abdou Traoré fo Masakama Mali Sénégal lani ali motoglana ame burama adameli fo libi aw ni ci a xola mel ko nyumana ala khashini faraneni aw shika